aw ni yantuma an ka foli bɛ an filɛli jama bɛɛ lajɛlen mali kɔnɔ mali kɔkan an ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen maa minnu sɔgɔlen don jani.ml fm kan an ka foli bɛ o bɛɛ lajɛlen ye aw denmuso ani aw dɔgɔmuso man kan don mayini dukure bi amina kuma jani ka musoya geno de kan jani ka musoya geno to dɔwɛrɛ ye amina kuma furu de kan les démarches du mariage bita yo o ye ayiwa furu kɔnɔ ko ye min ye amina tila k'an da don a la an bɛ walawalali kɛ maaw ye an fa b'an bolo kɔrɔ yan bi n'an b'a fɔ a ma Modibo Kamara ale bi yan nɔ a ye caman kɛ furu taama siraw kan maa caman fana kan ka dɔn ni t'a siɲɛ fɔlɔ ye jani plateau sanfɛ yan nɔ ayiwa bi kamena kuma la démarche du mariage donc o tɛ dɔwɛrɛ ye o ye furu taama sira de n'i y'a mɛn ko furu i ko furu taama de ni furu taama ma kɛ i y'a dɔn kɔni k'a fɔ ko furu kɔni tɛ yen nɔ dɛ ayiwa furu taama sira an y'a ye k'a fɔ an faw ko k'u ye kɔlɔlɔ dɔɔni sɔrɔ a la n'o ye difficulté dɔɔni ye o y'a sɔrɔ an ka furu taama siraw fɛ donc an y'a lajɛ ka Modibo Kamara wele ale ye caman kɛ furu taama sira in kan kɔlɔlɔ caman b'a la ale yɛrɛ y'a ye i n'a fɔ ɲuman fana caman b'a la ale y'a ye donc a kɔnɔkow ye mun ye ale b'a da don a la a bɛ caman fɔ anw sifinnakaw ɲɛna anw minnu t'a dɔn furu yɛrɛ ye min ye an t'a dɔn furu taama yɛrɛ fana ye min ye fana ka fara o kan anw ye denmisɛnnin ye anw kɔni anw bɛ dɔɔnin de fɔ mais a bakuruba ye min ye olu de bɛ se k'u da don a la u bɛ walawalali kɛ anw ye an bɛ faamuyaya sɔrɔ a la cogoya min na an filɛli jama bɛɛ lajɛlen ayiwa ani sɔgɔma tonton Modibo amina yarabi amina yarabi amina soli ayiwa i ka nin folikan ye a diyara an ye bi ye juma de ala ka juma tɛmɛ ko ɲuman ala ka a yira alisilamɛden bɛɛ lajɛlen na ala k'an ka batokɛlenw ala ko o minɛ kosɛbɛ an bɛna don an ka jɛmukan kɔnɔ n'an b'a fɔ jɛmukan min ma jani ka musoya gindo ayiwa tonton Modibo i n'a fɔ n y'a f'i ɲɛna cogoya min na an bɛ ka kuma bi furu taama de kan yani an ka se furu taama ma ne ko furu yɛrɛ ye jumɛn ye alhamdulillah be an ka studio bay ana an ka teleso bay n'o ye jani FM ye kosɛbɛ n b'a lajɛbaga lamɛnbaga a kanubaga awɔ a baarakɛlaw ka se directeur ma kosɛbɛ n b'a bɛɛ fo bɛɛ lajɛlen foli ala ka u sɔn hɛrɛ la n'ala u bɛ ka dugu jamana nafa ala k'u nafa amina yarabi ni min filɛ nin ye belebele de ye kosɛbɛ an bɛ foli lase o ma fɔlɔ olu ma fɔlɔ ka tila k'a fɔ ko alhamdulillahi rabbil alamina kosɛbɛ allahumma salli ala sayyidina muhammad wa ala ali muhammad wa salim ala tanunen kɔfɛ ka sɔli kiraba kan kosɛbɛ ka lamɛnbagaw ni kanubaga bɛɛ fo alhamdulillahi n'i ye ɲininka ko furu n b'a fɔ n ko n'i ko furu i ko diɲɛlatigɛ ɲuman kosɛbɛ o jɔsen kumaba dɔ don o ye tiɲɛ ye a misali bɛ ni maa min bɛ fɛ ka foroba bɔ furu sira tɔgɔma ye min fo ka sege de tigɛ fɔlɔ d'accord ka sege tigɛ sege ye mun ye o yiri foro de ni e kɔni bɛ fɛ ka ɲɔ sɛnɛ walima ka malo sɛnɛ walima ka kaba sɛnɛ i bɛ sege de tigɛ ka binw tigɛ kɛnɛ sisan ni kɛnɛ fɛrɛla danni de bɛ k'o la o ye tiɲɛ ye o de ye foro ye d'accord faamuya sɔrɔla o la donc i n'a fɔ furu yɛrɛ yani a ka se furu taama yɛrɛ ma donc ne bɛ fɛ e k'i dari don furu yɛrɛ nafa ye jumɛn ye furu yɛrɛ ye jumɛn ye i n'a fɔ an filɛli jama minnu bɛ k'a lajɛ nin waati in na olu yɛrɛ k'a dɔn ko furu ye fɛn min ye furu ye fɛn min ye furu bɔra ala de wɔrɔ kosɛbɛ ka ɲɛsin ala a ka danfɛnw ma kɛrɛnkɛrɛn ni ala buna adamadenw an bɛɛ bɔra mɔgɔ min na n'o ye an fa adama n'an ba wa ye kosɛbɛ kuma lasurunya kama ala ye furu de daga olu ni ɲɔgɔn cɛ k'a yira ni maa o maa bɛ adamadenya ɲuman kɔ ka haramu bɔ aw cɛ fo furu de ka kɛ o ye tiɲɛ ye furu ye mun fɛnɛ ye fɛn min fɛnɛ a ma dabɔ gɛlɛya kama
a ma dabɔ nɔgɔyaba fɛnɛ kama. O ye tiɲɛ ye. Parce que ni ko ŋ'a ma dabɔ gɛlɛyaba kama, n'a gɛlɛyara kojugu, ni Ala ma minnu kɛ setigiba ye, kosɛbɛ, a tɛ nɔgɔya olu ma. A ma nɔgɔ. Wa ni a nɔgɔyara kojugu fɛnɛ, i b'a sɔrɔ mɔgɔw tɛ a minɛ ba la ten. Ah, d'accord. I y'a faamu? Donc n'a y'a faamuya, ni furu min gɛlɛyara, i b'a sɔrɔ o ye se côté mais n'a nɔgɔyara fana, i b'a sɔrɔ n'a nɔgɔyara kojugu, i b'a sɔrɔ mɔgɔw to o furu minɛ ba la. I n'a fɔ u b'a fɔ cogoya min na ka den di Ala ma di la. Tiɲɛ don. Ah, d'accord. Voilà, Ala ma di, o bɛ se ka kɛ o ye kanu ye. N'i dara mɔgɔ la, komi danaya tɛ adamaden tɛ kɛ 100% ye. O ye tiɲɛ ye. Dɔw yɛrɛ bɛ dɔ kanu ni bɔkolo ka ɲi, ni si ka ɲi, ni ladamunen don ka ɲa. Kosɛbɛ. Fɛn t'a bolo, olu yɛrɛ b'a kanu fɛn fɛn kan ka don ko in na, olu b'u o bɛɛ bɔ ka don a la. O bɛ se ka kɛ hali denmuso yɛrɛ wolofa ye. Bon o fɛnɛ tɛ i n'a fɔ i y'a di fu la yɛrɛ, i y'a di sadi si ɲumanya ni jogo ɲumanya ani danbetigiya, parce que i tɛ fɛ i denmuso ka don kabila kɔnɔ min ye kabila jugu ye, min ye kabila fɛnɛ ye, ni mɔgɔya t'u bolo ba la. Ah, d'accord. Parce que mɔgɔya fɛnɛ ni fɛntigiya tɛ kelen. O ye tiɲɛ ye. Donc n'an y'a ye k'a fɔ furu bɛ kɛ jigiya kama, furu bɛ kɛ ka sɔrɔ hali ni fɛn t'i i bolo, mais i fa bɛ se k'i ta k'i di maa ma, maa min n'a bɔkolo ka ɲi, maa min ni silamɛya b'u bolo, n'u bɛ seli u bɛ sun, u bɛ Ala dɔn u b'a kira dɔn. D'accord, furu ye fɛn ye, fɛn barikama de don, i n'a fɔ i y'a fɔ cogoya min na a bɔra Ala de yɔrɔ la. Donc maa si tɛ se k'i kulonkɛ furu la. N'an y'a ta k'a lajɛ, ne ko tonton Modibo, e bɛ se ka i ye difficulté, i n'a fɔ i ye gɛlɛya mun sɔrɔ furu taama sira yɛrɛ fɛ, i bɛ se k'i da don o la ka walawalali kɛ maaw ye u bɛ faamuya sɔrɔ mun na. Awɔ, tiɲɛ don, marakamuso, furu sira tɔgɔma la, a nɔgɔya a n'a gɛlɛya, ne ti a gɛlɛya jate gɛlɛya ye. Kosɛbɛ. Parce que mɔgɔ bɛɛ de ni i ka remarque cogo don. Misali la sisan, i bɛ se dɔ ma, misali la ko ne bɛna sisan, ne tɔgɔ Funɛmoro Kamara, n bɛ taa Kulubalila la, n ko Dugurelakaw ye ka kabilatigi ye n ci aw ma ka worotan tigɛ ka di yan, n kana bɔ aw denmuso nɔfɛ, ka na di u denkɛ ma. Awɔ. Dɔw bɛ yen sisan, i b'a sɔrɔ olu b'a fɔ n'i y'a ye nin bɛ kɛ muso ni a cɛ furu cɛ yɛrɛ u bɛ ɲɔgɔn kalama, donc an tɛna a ko gɛlɛya ten, an bɛ sin ka sira labila, mais dɔw b'a fɔ non o t'a la, mais bien vrai que e nana, an fɛnɛ b'an ka sɛgɛsɛgɛli kɛ, an b'an danaya mɔgɔw ɲininka, an b'an limanaw ɲininka minnu bɛ Dugurela kabila dɔn. A bɛ ka di du min ma, a du bɛ cogo di, walima hali ni du ye duba ye, danbe du don, bonya du don, mais a bɛ ka di muso cɛ min yɛrɛ ma, o jogo bɛ cogo di. Bon o la sisan, i bɛ se ka wagati jan kɛ pour que yanni olu k'u ka o sɛgɛsɛgɛli kɛ k'a fɔ k'u b'u ka dalilu sɔrɔ, ka sira labila i bɛ se ka wagati caman kɛ. Bon caman b'a fɔ karisalakaw ka ko ka gɛlɛn, u ka ko ka gɛlɛn, mais ne t'o kɛ gɛlɛya ye. I y'a faamu, parce que mɔgɔw ka dalilu ta yɔrɔ tɛ kelen ye, bon mɔgɔw fɛnɛ tabiyaw tɛ kelen ye, mɔgɔ dɔw yɛrɛ bɛ yen i b'a sɔrɔ pour que u k'u den ta k'a di, o b'a sɔrɔ u ka bugunatigɛ bɛɛ b'u bolo i kan. Nka n y'o de fɔ kuma kɔnɔ n ko adamaden tɛ dafa 100%, mais ɲumanya la n'i ka ɲumanya de fanga bonyara, walima i ka jogo ɲumanya de fanga bonyara n'i ka tiɲɛli, e de ye o ye mɔgɔ ɲuman de ye. I y'a faamu. Bon o bɛ se ka kɛ dɔw b'a kɛ o kɛ furu gɛlɛya ye, mais komi o ko fɛnɛ fo furu sira tɔgɔmala fɛnɛ ka kɛ mɔgɔ hakili sigilen de ye, i ka se kuma cogo la, i ka se ko kɛ cogo la, parce que furu yɛrɛ o de ye, ni a fɔra k'i ye furu sira tɔgɔmala ye, i bɛ kabila fila de ni ɲɔgɔn cɛ, olu fɛnɛ bɛɛ ka gundo dɔ bɛ yen, e bɛ se ka bɔ kalama, o bɛ se ka fɛ yen, o kɔrɔ fɛnɛ tɛ fɛn fɛn bɛ fɔ yan, hali ni o fɔ cogo ma ɲa, e k'o lase i jatigiw ma,
k'o lase o kɛcogo yɛrɛ la parce que i b'a sɔrɔ mɔgɔw kumacogow tɛ kelen dɔw fɔcogo tɛ ɲa nka a bɛ ka fɔ ye min ye hali n'a y'a sɔrɔ kuma ma kɛ ɲuman ye kuma ɲuman ye nka a bɛ ka fɔ kun min na o kun ka ɲi donc e yɛrɛ de bɛ kɛ ko dilanbaga ye o ye tiɲɛ ye fo e fɛ ka kɛ mɔgɔ sabatilen de ye i y'a faamu bon ne bolo ka dɔw ka ko de bɛ se ka nɔgɔya o ye faamuya ye mais dɔw fɛnɛ ta bɛ gɛlɛya o ye faamuya ye mais ne t'a si kɛ juguya ye ani ban ye kosɛbɛ awɔ sisan an ye faamuya sɔrɔ o yɔrɔ kɔnɔna na an y'a ye k'a fɔ fana maa caman bɛ yen nɔ u b'u plɛɲe k'a fɔ ko an denw tɛ di karisalakaw ma ka d'a kan k'u ye jeli ye ou bien k'u ye funɛ ye ne ko e ye o dɔ sɔrɔ i ka furu tamasira fɛ effectivement n ye a sɔrɔ awɔ n bɔra ko caman kalama kosɛbɛ n sera ka a ko dɔw dilan nka a dɔw fɛnɛ la i b'a sɔrɔ i ka kuma tɛ fɛn ɲa la o ye tiɲɛ ye nka n ka sɛgɛsɛgɛli kɔnɔ n ka ɲamakalaya kalandenya la kosɛbɛ kabini n yɛrɛ ma furusira tɔgɔma daminɛ ko n mɛnna mɔgɔkɔrɔbaw sen fɛ bon ɲamakala caman y'a fɔ n ye awɔ manden fara karata fara manden kan ani wagadugu c'est à dire a bɛ fɔ de ko ɲamakala ani tontigi kosɛbɛ jɔn ani hɔrɔn tiɲɛ don sisan ɲamakala ye hɔrɔn de i y'a faamu hɔrɔn fɛnɛ jɔn bɛ bɔ hɔrɔn de la ni kɛlɛ tiɲɛra mɔgɔ min bolo walima ni gɛlɛya ser'i ma o de bɛ na ni jɔnya ye ayiwa jɔn jamu tɛ yen quoi bon hɔrɔnya fɛnɛ bɔkolo dun nka mɔgɔ jogo yɛrɛ de b'i yɛrɛ fɛnɛ kɛ hɔrɔn ye siga t'o kuma in na i y'a faamu i ye kuma min fɔ sisan a jaabi nɔfɛ ɲamakala kɔrɔba dɔ y'a fɔ n ye kosɛbɛ sisan i b'a sɔrɔ dɔw ka furu fɛngɛ la sisan k'a fɔ ko karisa ye ɲamakala ye karisa ti ɲamakala ye normalement o man ka furu tiɲɛ mun bɛ furu tiɲɛ i b'a sɔrɔ kabila dɔw bɛ yen ko dɔ tɛmɛna u bɛnbakɛw ni ɲɔgɔn cɛ u y'u kali ɲɔgɔn ye k'u siɲɛ ɲɔgɔn ye d'accord ni kalikan ni siɲɛkan bɛ siya minnu ni ɲɔgɔn cɛ ou bien kabila minnu ni ɲɔgɔn cɛ o furu tɛ se ka bɛn aw cɛ o tɛ ala sariya ye dɛ o ye an ka laada yɛrɛ cogo ye parce que n'i y'a kɛ a bɔnɛ bɛ se ka aw caman sɔrɔ kɔlɔlɔ bɛ bɔ a kɔfɛ kɔlɔlɔ bɛ an balima dɔgɔnɔw ni bozow ni ɲɔgɔn cɛ cogoya siya wala e yɛrɛ ye siya dɔw ta sisan k'a fɔ wala bon olu bɛɛ ye bɛ sɔrɔ ko olu ye exemple dɔ ye nka ɲamakala fɛnɛ dɔw bɛ se k'a fɔ bon karisa ye n ka ɲamakala ye n tanubaga de don kosɛbɛ i y'a faamu bon tellement que kanu b'an cɛ donc n t'a fɛ furu ka don an cɛ kosɛbɛ parce que ni furu donna aw cɛ diya bɛ yen goya bɛ yen kosɛbɛ ni ala m'an kisi ni furu sa nana a bɛ kɛ tɛgɛ ɲɔgɔnna ye a bɛ se ka kɛ ba ɲɔgɔnna yɛrɛ ye o ye tiɲɛ ye o ye caman ka dalilu ye mais caman yɛrɛ fɛnɛ bɛ se k'a miiri bon tiɲɛ yɛrɛ la furu man ka tɛmɛ an ni ninnu cɛ voilà parce que dɔw bɛ se k'a fɔ sisan ne ye hɔrɔn ye ni ye n denmuso di awɔ ɲamakala du kɔnɔ sisan kosɛbɛ sini ma sinikɛnɛ ma den minnu bɛ sɔrɔ olu ye ɲamakalaw de ye ayiwa o ye kelen bon dɔw yɛrɛ fɛnɛ bɛ se k'a miiri sini ma sinikɛnɛ ma ni ye n denmuso yɛrɛ fɛnɛ ye ɲamakalaya la awɔ a tɛ se ka a kana bari la parce que ngoro b'a lamɔ yɔrɔ de fari la en tout cas i y'a faamu ni furula ɲamakala du kɔnɔ bon e ka tabiya bɛɛ de bɛ se ka ko ye sisan hali don min na n'i ye migoro ta walima n'i kɛra ɲamakalayakɛla ye a tɛ bari caman na mais est-ce que a kan ka kɛ hɔrɔn b'a den di ɲamakala ma ala sariya yɛrɛ la baasi foyi t'a la min b'a bali n y'o de fɔ sisan ni kalikan bɛ aw ni ɲɔgɔn cɛ i n'a fɔ n kan bɛ yɔrɔnin min ma e m'a fɔ sisan ni denmuso ta k'a di ɲamakala du kɔnɔ donc ne denmuso nana mikoro ta don min na a man ka bali la i n'a fɔ a ka tabiya bɛɛ de bɛ falen ka kɛ o ɲamakalaw ka
tagabolo ye ne bolo est-ce o kan ka kɛ na aw dira ɲɔgɔn ma cɛ no ni ye ɲamakala ye i n'a fɔ e kɛra maraka ye ou bien e kɛra fila ye ne bolo i bɛ to i sugu de la o bɛ siga t'o la tiɲɛ yɛrɛ la o man ka kɛ voilà k'a fɔ ko n cɛ ye ɲamakala ye ne ka ɲamakalaya kɛ o man ka kɛ munna parce que e t'a ye i dira n'i y'a fɛn a fɛngɛ sisan ni e ka kabila bannen don a ma m'a fɔ n'a kunu fɛ mais n'u bann'a ma ni e y'a kɛ i b'u lamaloya i b'u lase lamaloyali ma hali n'u m'a f'i ye u b'a fɔ an tun tɛ fɛ min ka kɛ a kɛra voilà a bɛ na ni lagosi dɔ ye mais ni o tɛ ni i ka kabila yɛrɛ fɛnɛ jɛnɛra n'a ye baasi t'a la parce que munna bi bi in na ɲamakalaya ye bɛ sɔrɔ bɔkolo fɛ i y'a faamu tiɲɛ don bon n'an ko k'an bɛ kuma ɲamakalaya yɛrɛ na yɔrɔ kan o kuma ka jan komi an sigi kun to ye nka bi bi in na hɔrɔn yɛrɛ fɛnɛ ɲamakalakɛla cayara parce que mun fɛnɛ la n bɛ n da don yɔrɔnin dɔ la dɔɔnin sisan duguba kɔnɔ yan ɲamakalaya kɛlen don delili de bon ɲamakalaya dun delili tɛ nka delili b'a kɔnɔ o ye tiɲɛ ye bon delili yɛrɛ fɛnɛ delili ye dɛsɛ de ni ɲamakala bɛ delili kɛ cogo min ni hɔrɔn fɛnɛ dɛsɛra a bɛ delili kɛ ten delili ye dɛsɛ de nka ɲamakalaya ye cɛbɛn ni kanbɛn de ani tanuni ka danbetigi tanu a fɛnɛ bɛ min kɛ hali ni e m'a fɔ ko nin kɛ ye ale yɛrɛ b'o dɔn a b'a dɔn k'a k'i ye parce que i bɛ ka tanuni mun kɛ an y'a ye k'a fɔ maa caman bɛ yen nɔ u y'u pilen ye yɔrɔ an bɛ an ka jɛmukan min kan bi o ye furu taama sira de an y'a ye k'a fɔ maa caman bɛ yen nɔ olu y'u pilen ye nin côté in na kosɛbɛ k'a fɔ ko hali hɔrɔn bɛ ka taa furu taama sira kɛ alors que an y'a ye k'an ka funɔ de b'a kɛ ani an ka jeliw de b'a kɛ olu de bɛ wuli u bɛ taa furu taama sira kɛ mais bi i y'a ye k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen de kɛra furu taama sira ye a bɛnnen don wa n tɛn'o jaabi ni dakuruya caman ye yɛrɛ awɔ a bɛnnen tɛ ayiwa nka ni san ferekera jate tɛ dɔn kalo la siga t'o kuma in na ni ko fɛnɛ diyara a tigi bɛ caya ayiwa i y'a faamu furu sira tɔgɔma hali ɲama fɔlɔfɔlɔ i bɛ taa sɔrɔ kabila bɛɛ n'a ka ɲamakala de don siga t'o kuma in na ni kabila min ka furu sira bɛ tɔgɔma u ka ɲamakala bonda du bɛ yen u b'u ka ɲamakala wele kosɛbɛ ka o ci an ka kabila yi ci karisala kabila ma ka b'u denmuso nɔfɛ tiɲɛ don a tun bɛ kɛ ten de bon hali ni kabila wɛrɛ bɛ yen ni ɲamakala tɛ kabila min bolo ni o mago bɛ i ka ɲamakala la a bɛ se e de ma tiɲɛ don e min ye jatigi ye bon karisa kuma i ka ɲamakala fɛ an bɛ fɛ k'a ci ka taa bɔ karisalakaw fɛ u denmuso nɔfɛ an den o fana bɛ i wele ka karisalakaw ka ci don i da walima k'i n'u ɲɛ yira u b'i ci a tun bɛ kɛ ten de tiɲɛ don parce que furu sira yɛrɛ n y'a fɔ kuma daminɛ la n ye dakuruɲɛ damadɔ fɔ a la kuma daminɛ la furu sira tɔgɔma bɛ kalan de donc n'an y'a jateminɛ kalanko de don kalanko de don mɔgɔkɔrɔba min b'a kɛ ni i ye ɲamakaladen n'i fa b'a kɛ walima ni ɲamakala wɛrɛ b'a kɛ i fa y'a bɛ se ma walima i kɔrɔ walima i karamɔgɔ dɔ i bɛ tugu o de la i bɛ tali kɛ n'a ka kɛtaw ye wa a b'a f'i ye a bɛ tan a bɛ tan a bɛ tan parce que furusira tɔgɔma yɛrɛ ye kabila ko de i bɛ taa sɔrɔ kabila dɔw bɛ yen olu ka n'i bɛ furusira tɔgɔma olu fɛ yen o ni kabila dɔw bɛ yen o ta kɛcogo tɛ kelen ye u cɛ ka jan i b'a fɔ jɛgɛjalan ni baji bon ni e ye ɲamakala ye sisan ni ne ye maninka ɲamakala ye ne ye maninka funɛ misali la ni ne bɛ kɔrɔbɔrɔ dɔ ye ne ci sisan furu sira tɔgɔma la walima ne jatigi dɔw kan ci kɔrɔbɔrɔw fɛ yen furu sira tɔgɔma la
sisan ni ne sera kɔrɔbɔrɔw ka den fa ma ni ne dan tigɛ karisalakaw ye n ci wa n bɛ tila k'a fɔ tiɲɛ la ne ye maninka ɲamakala de ye n bɛ caman dɔn olu ka laada la nka aw ka laada n tɛ caman dɔn a la i bɛ se k'an bilasira la a bɛ ɲa cogo min na an bɛ furusira tɔgɔma la aw ka laada ye o fana bɛ i sigi bɔ anw fɛ yen a bɛ kɛ tan de a bɛ kɛ tan de n'i bɛ na anw fɛ yen i bɛ na ni nin kan de ye nin woro tan de bɛ n'i bolo walima nin de bɛ d'a kan misali don quoi a bɛ kɛ ten tɔ de i y'a faamu mais n kɔrɔla walima a kɛcogo tɛ n bolo n ye n sigi dɔ ye n ci n taara e kɔni bɛ k'a kɛ nka i n'a kɛli man kan mais i t'a dɔn a bɛ kɛ cogoya min na i t'a dɔn bon lagosi caman bɛ sɔrɔ a kɔnɔ kosɛbɛ bon ni ɲamakala yɛrɛ dun don hali ni e taara i jatigi min fɛ yen o b'a fɔ bɔn karisa nin bɛɛ y'an ka ɲamakala de hali ko dɔw bɛ yen o bɛ sɔn k'o kun ɲamakala yɛrɛ kama walima ɲamakala yɛrɛ bɛ se ka a ka ɲamakalaya bila en jeu bon karisa aw ye karisalakaw de aw bɔra nin de la aw bɔra nin de la nɔgɔya bɛ don ko bɛɛ la siga kɔni t'o la o b'a sɔrɔ i y'a ɲini k'a dɔn parce que maa i bɛ diɲɛnatigɛ fɛn o fɛn kalan o k'a sɔrɔ i y'a ɲini de k'a dɔn i bɛ don ko o ko la i b'a ko sɛnsɛn fɔlɔ de donc n'an y'a jateminɛ furu taamasira tɛ kɛ kunfɛ ko tɛ kalanso de don i bɛ taa ɲɛɲini fɔlɔ de yanni i ka don a la o de la n ye nin question in posé kunna parce que maa caman bɛ yen nɔ u bɛ duti la nin yɔrɔnin in na parce que u tɛ ka u ta n'u bila dɔn nin ko in na ɲamakalaw bɛ k'a kɛ mais hɔrɔn yɛrɛ fana bɛ ka don a la sisan nin nɔ i b'a sɔrɔ i bɛ taga mɔgɔ dɔw fɛ yen nɔ n'i ye hɔrɔn ye u b'a fɔ e kumana ɲamakalataw ka du kɔnɔ o t'a lagosi fɔlɔ ye donc fɛn don fɛn cɛjugu de don n'i bɛ diɲɛnatigɛ ko o ko kɛ i b'a kɛ ka se a dan na i bɛ fɛn min dɔn de i bɛ taa n'o de sira ye an y'a faamuya an ye faamuya caman sɔrɔ i ka nin yɔrɔnin kuma in na n bɛna ɲininkali dɔ fana tengu i la i n'a fɔ e donna furu taamasira in na cogo di i y'a ye a bɔra aw ka kabila de la wa ou bien i fa dɔ de tun bɛ k'a kɛ wa a diyara e yɛrɛ ye i y'a kɛ parce que an y'a sɔrɔ an ka jeliw caman bɛ yen nɔ an ka funɛw caman bɛ yen olu tɛ don a furu taamasiraw da fɛ olu bɛ taa ko wɛrɛw kɛ maralamuso i ka nin ɲininkali diyara n ye kojugu kosɛbɛ ne tɔgɔ Moro Kamara n ye funɛ de n ye ɲaamɛ de a kɔrɔ n fa y'an fa ye funɛ ye kosɛbɛ n ba y'an fa ye funɛ ye kosɛbɛ siga t'o la wa n fa y'an fan fɛnɛ a bɛɛ ye ŋaraw de n ba y'an fan fɛnɛ b'o cogo la d'accord n ye anw ye jamanatigi ɲamakalaw de jamanatigi i n'a fɔ dugutigi ka ɲamakala bonda de anw ye dugutigi ka ɲamakala bonda ne ko yan'an ka taa yɔrɔ janw i n'a fɔ e bɔra dugu jumɛn na ni ɲamakala e bɛ ka nin kuma min fɔ tantɔ parce que ko aw ye dugu ka ɲamakalaw de ye donc ne bɛ fɛ o yɔrɔnin dɔ i n'a fɔ aw ka dugu yɛrɛ ne ka an ka dugu yɛrɛ yɛrɛ a bɛ f'o ma ko sɔbɛ ni bali sɔbɛ ɲani masa kara de ye sɔbɛ sigi sɔbɛ filo ye manden n'i ye jikɔrɔni kura tɛmɛ dɔrɔn yanni ka don faya kɔnɔ sɔbɛ bɛ kuru fɛ yen nka sisan a bɛ fɔ a ma de ko bana sɔbɛ sibi bɔra sɔbɛ de la kamara bɛ dugu ye sibi ye bon komi kamara bonda ka ca manden jamanatigi ye kamaraw ye nka anw ye kamara funɛw ye n mɔkɛ jikɔrɔ ni para jɛnɛkabugu a jamanatigi n'o ye jɛnɛkɛ Amadu ye a ka funɛkɛ kun don a y'a ɲini a fɛ n ye dugu sigi na i bɛna kɛ n ka ɲamakala de ye na i kana i sigi n fɛ ka kɛ n ka funɛkɛ ye ayiwa an mɔkɛ nana ten o don ni bi cɛ dɔ b'o san 100 kan bi ko tɛ o tuma dɔ b'o kan kosɛbɛ kana se bi ma
dugu ka ɲamakalaya bɛ anw ka du de kɔnɔ i n'a fɔ i ye furusira tɔgɔma min fɔ n y'a sɔrɔ n bɛnbakɛw fɛ k'a sɔrɔ n fa fɛ k'a sɔrɔ n kɔrɔw fɛ kosɛbɛ sisan ne yɛrɛ dugumɔgɔw y'a ɲini n fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la jɛnɛkɛla bon karisa n'an ka ɲamakalaya fɛn fɛn bɛ yen anw bɛ de dɔn sisan a bɛ an ka ɲamakalaya b'aw ka du de kɔnɔ a ma bɔ yen an bɛnbaw tile a tɛ bɔ yen anw tile la wa anw bɛ e de dɔn i ni balima bɛɛ ayiwa a tɛ tɛmɛ o kan i y'a faamu o fana kɛlen ni ci bilara i kɔrɔ ka n'a fɔra mɔgɔ min ma sisan cikɛ ye quoi cikɛ ye sɛnɛ de ni foro dira mɔgɔ min ma a bɛ i n'a fɔ ci bilara i kɔrɔ o ye tiɲɛ ye siga t'o la o don ni bi cɛ n sera ɲamakalakɔrɔbaw ma k'an yɛrɛ kalifaw la karisa ni min bɛ yen furusira tɔgɔma fara fɛn fɛn kan n karamɔgɔw don ni fɛn fɛn bɛ yen n bɛ s'u ma u b'a fɔ a kɛ tan a kɛ tan a kɛ tan kosɛbɛ ka na se n yɛrɛ ka woro tan tigɛ komi dugu ye danaya dan kan kosɛbɛ ni jatigi min bɛ n ci parce que n ye caman dɔn a la kaban n bɛ taa ni karamɔgɔw nɛn ye olu ye min don da n bɛ se jatigiw ma n'o ye k'an dan tigɛ n'o ye wa hali ni n bɛna gɛlɛya fɛnɛ sɔrɔ ka karamɔgɔ ninnu to yen alihamudulilayi ni n y'a ɲɛfɔ karisa nin gɛlɛya bɛna n sɔrɔ nin furusira tɔgɔ kɔnɔ a bɛ tan bon u bɛ n bilasira a bɛ kɛ tan a bɛ kɛ tan alihamudulilayi bi na ne ye furusira min tɔgɔ ma dɔ b'a 50 kan ayiwa o ye taari ye awɔ ala barika la dɔ b'a kan dɔ b'a 50 kan awɔ mais i ka ɲininkali jaabi n bɔra la de ka k'a ye d'accord fayanfa ani bayanfa tiɲɛ don i n'a fɔ i yɛrɛ y'a fɔ cogo min na aw ye ɲaamɛw ye o tɛ tiɲɛ don ayiwa furuko filɛ nin ye a ma nɔgɔn dɔɔni furu taamasira yɛrɛ fana an fana ma nɔgɔn dɔɔni ne ko est-ce que i delila ka bɔ i n'a fɔ Bamakɔ da yɛrɛ fɛ ka taa furu taamasiraw kɛ awɔ o ka ca Mali yɛrɛ kɔnɔ yan n sera dugu caman na kosɛbɛ furusira tɔgɔma fɛ nka sinon n delila ka bɔ Mali da fɛ nka furuko tɔgɔma la n ma deli ka bɔ Mali da fɛ d'accord mais Mali yɛrɛ kɔni kɔnɔ yan n ye fan caman yala ka dugu caman kɛ an ka région da fɛ région b'o la dugubaw b'o la yan duguba caman b'o la n kɔni ma se région bɛɛ la sa nka n ye région caman kɛ i ye dɔɔnin kɛ n ye Sikasow kɛ ka Seguw kɛ ka Kayiw kɛ a bɛɛ ye furu taamasira ye furutaamaw la ka Kulukorow kɛ donc ne y'a faamuya sisan nɔ i y'o furu taama fɛn o fɛn kɛ o ne ko est-ce que don kelen da kelen i n'a fɔ i ye maa minnu ka furu taamasira kɛ olu i n'a fɔ ne kɔlɔlɔ comme Ala ye furu da a ye furu sada ni maa min ye i n'a fɔ ka kɔlɔlɔ dɔ sɔrɔ a ka furu sira fɛ est-ce que u delila k'i wele ko maa min kɛra i ka furu taamasira ye k'an b'o tigi wele ka na a bɛ se ka a da don i ka ko la cogo min na pour que k'i ka kungo dɔ nɔgɔya o caman delila ka k'i la bon olu bɛ kɛ a man ca sisan ni kɛlɛ mankan fan o fan sitanɛ de don kosɛbɛ siga t'o la bon n'i y'a mɛn sitanɛ yɛrɛ fɛnɛ bɛ don mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ aw ma donnen don ɲɔgɔn na de tiɲɛ don bon n'i dun ko an ka jɛ gɛlɛya bɛ yen nɔgɔya bɛ yen siga t'o la hali ɲini nɛn bɛ kɛ voilà siga t'o la bon ni o min kɛra fɛnɛ kɛra ni ci sera an ma alihamudulilayi an b'an jɔ an jɔyɔrɔ kosɛbɛ a caman bɛn bɛ sabati a nɔ la olu yɛrɛ caman b'u ka furu la kosɛbɛ awɔ ayiwa o fana o y'a nafa dɔ fana ye sisan nɔ an da bɛna se yɔrɔ min ma i n'a fɔ an bɛ furu de kan bi bari furu kɔnɔ ko ye min ye a ka ca a tɛ ban o tiɲɛ don a tɛ ban i b'a sɔrɔ fɛn caman bɛ yen nin nɔ anw denmisɛnninw t'o dɔn hali maakɔrɔ dɔw yɛrɛ fana bɛ yen nɔ olu yɛrɛ fana t'a dɔn ko furu yɛrɛ fana ye min ye wa furu taama yɛrɛ fana sira o fana ye min ye i n'a fɔ tonton Modibo bɛ ka a ɲɛfɔ cogoya min na i bɛ se ka gɛlɛya sɔrɔ sira la i n'a fɔ i bɛ se ka nɔgɔya sɔrɔ i sira la cogoya min na sisan nɔ an bɛna se yɔrɔ min ma a yɔrɔnin a ka girin dɔɔnin nka da bɛ se ka don a la kosɛbɛ i n'a fɔ i bɛ se ka walawalali caman bɛ yen nɔ i bɛ se ka kɛ maaw ye parce que bi an bɛ tile min na bi anw sifin denmisɛnninw an ka ko kɛcogoyaw
yɛlɛma caman donna la dɛ yɛlɛma caman donna na i n'a fɔ ne bɛ fɛ ka yɔrɔnin fitinin de dɔn i n'a fɔ kunu i n'a fɔ an bɛnbakɛ minnu tɛmɛna o olu tun b'u ka furu taama kɛ cogo jumɛn est-ce que ani bi ta ye kelen ye wa bi tile ta ye kelen ye bon tiɲɛ de don a caman bɛ yen ani bi ta tɛ kelen yɛlɛma donna na yɛlɛma donna la fan caman fɛ ayiwa i n'a fɔ côté jumɛn ni côté jumɛn parce que furu mandenkaw yɛrɛ b'o fɔ furu ɲɔgɔnmaw bɛ kɔnɔ gɛn de ka kɔnɔ gɛn kosɛbɛ sisan n'i ko ko furu furu yɛrɛ fanba ye funɛnkɛninw de funɛnkɛni fitininw funɛnkɛni i n'a fɔ muso denmisɛnninw quoi jeunesse awɔ funɛnkɛninw n'a fɔra ko k'a kɔnɔ gɛn yɔrɔ ni i ye ɲɔ dan foro la ou bien ka tiga dan ou bien ka kaba dan mɔgɔ de bɛ bila yen ni kɔnɔ ni fɛnw bɛ na u b'u gɛn ka kɔnɔw gɛn bon funɛnkɛni fɛnɛ filaw u fan bɛɛ sanu ye nka u kunkolo ye sula de d'accord o de kama awɔ kunkolo ye sula de o kɔrɔ ye mun ye n'i ko ko denmisɛnninya i ko ko biɲɛ kɛnɛya i ko ko kɛnɛya bon i ko u b'u ka wagati la mais min bɛ kunkolo kɔnɔ kosɛbɛ o de dɔɔnin bonba tɛ o de kama furu la duba bɛɛ muso tɛ di muso cɛ ma a bɛ di kabila de ma a bɛ di faw de ma muso tɛ di muso cɛ ma a bɛ di kabila de ma a bɛ di wala o kɔrɔ ye misali la marakamuso e filɛ sisan ni woro 10 tigɛra ka taa dugure la bon ka se cɛkɔrɔba ma an b'i denmuso nɔfɛ furu la kosɛbɛ minnu ye woro 10 tigɛ i n'a fɔ cɛ min bɛ e kɔ furu la o faw de bɛ woro 10 tigɛ ka na olu bɛ woro a fɔ anw de bɛ ka muso ɲini kosɛbɛ i ka cɛkɔrɔba fɛ k'i n'i di an denkɛ ma donc e bɛ di anw de ma anw fana de bɛ dan denkɛ ma d'accord a kɔrɔ de y'o ye kɔrɔ de y'o ye wa e yɛrɛ fɛnɛ e tɛ ɲini baw fɛ dɛ i tɛ ɲini i yɛrɛ fɛ dɛ i bɛ ɲini fa de fɛ parce que tigi de b'e la o ye tiɲɛ siga t'o la bon ni e ɲini fa fɛ e fakɛ di a balimakɛ ma sisan i n'a fɔ i cɛ faw ni e fɛnɛ bɛ di olu de ma bɔ karisa an ye karisa di e de ma kosɛbɛ i k'a di denkɛ ma donc sisan a bɛ i n'a fɔ n'i ye fɛn di dutigi ma a di i muso ma a k'a di den ma sɔnko 3 kɛra mais fa de sɔnna di a bɛ kɔrɔ ye mun ye an tɛ den ninnu dɔn dɛ an bɛ e de dɔn siga t'o kuma in na bon n'a fɔra fɛnɛ o kɔrɔ ye mun ye bon karisa den dir'e ma i b'a di denkɛ ma a kɔrɔ ye denkɛ ni denmuso in bɛɛ ye e de ta ye o ye tiɲɛ ye bon e de b'u kɔnɔgɛn sa k'u lajɛ n'i ye min y'u bolo ko min y'u bolo ni o t'o kɛcogo ɲuman ye e de bɛ kuma u fɛ kosɛbɛ nin tɛ kɛ tan e de b'u bilasira e de bɛ se k'u kɔrɔfɔ hali e de bɛ se k'u gosi o ye tiɲɛ ye o de la n ko den bɛ di faw de ma anw fɛ yen o ye an ka tagabolo yɛrɛ de o y'an ka culture de ye kosɛbɛ bon kumalaw fana y'a fɔ ko ni kɔɲinɛ y'a tagasira bila dɔrɔn ko kala b'a ɲɛ sɔrɔ siga kɔni t'o kuma in na dɛ sisan o kɔrɔ ye mun ye olu fana ye mɔgɔkɔrɔbaw de olu bɛ fɛnfin jeninen dɔn parce que a dira denmuso dira olu yɛrɛ de jogo kama a n'u ka tagabolo ni fɛnw sinon denkɛ mɔgɔ i bɛ se ka denmisɛnnin dɔn kamalennin dɔn sisan mais i b'a ye de i t'a dɔn mais i b'a dɔn n'a a ka kabila de o de kama hali dɔnnimɔgɔw b'a fɔ ko maa ɲumanden hali ni fali don i kana yɛlɛ a kan k'a tɛ laban faliya la bon a bɛ tantɔ de ni a dira du min ma n'o ye kabilaba ye olu si tɛ sɔn u denkɛ ka ko kɛ la min tɛ bɛn kosɛbɛ olu bɛ e yɛrɛ fɛ ka tɛmɛ u denkɛ kan siga t'o kuma in na donc u b'u denkɛ bilasira i tɛ se ka tɔɔrɔ olu ɲɛna foyi tɛ k'i la
min tɛ bɛn peut-être fo ni togalama y'i tɛgɛ jeni o ye wajibi ye n'a ma ɲa k'a b'a i furula ka togalama kɔni ayiwa o jenini kɔni tɛ ban dɛ. Merci. Bon ni an ka tabiya kɔnɔ en tant que o bɛ yen wallahi furu dabɔra jigiya min kama a bɛ k'o de. Jigiya bɛ fa. Jigiya bɛ fa. Furu dabɔra o min kama dɛ. O de kama duwawu bɛ kɛ parce que a dira ni ŋaniya min ye. Donc a bɛ fɔ ni Ala y'olu duwawu minɛ ani ladilikan minnu bɛ di ni a ka baara kɛ n'o ladilikanw ye. Furu dabɔra jigiya min kama a bɛ k'o de. Jigiya min na bɛ fa. Bɛ fa. Kosɛbɛ. Siga foyi t'a la. Bon o de bɛ kɔrɔlen wa o de ye a kɛcogo ye. O de ye logique ye. Merci. O de kama ni o bɛ du o du kɔnɔ i ma a bɛ fɔ ko Ala ka ɲinan kɛ furusentigi kɔ furu sira tɔgɔmala kɔ. Bon ni o bɛ fan o fan parce que e da kan ka don ko o ko la e t'o mɛn yɛrɛ o tɛ kɛ yɛrɛ. Parce que mɔgɔkɔrɔbaw jɔlen n'o jɔyɔrɔ ka ban fo aw yɛrɛ bɛna don mɔgɔkɔrɔbaya la aw fana bɛ hakili sɔrɔ ka taa fɛ. I n'a fɔ au fur et à mesure i hakili bɛ bonya ka taa fɛ. Tiɲɛ don. An y'a ye k'a fɔ fana tonton Modibo bi ne bɛ n'i sɛgɛn dɔɔnin dɛ. An y'a ye k'a fɔ maa dɔw bɛ yen nɔ u b'a fɔ ko olu ye ni cɛkɔrɔba caman sigira n'u ye baro kɛ kosɛbɛ nin furu taama sira in kan u ko ko n'u bɛ taa furu taama yɔrɔ la k'i b'a sɔrɔ olu fana ni kan dɔ de bɛ taa olu ni dɔnniya dɔw bɛ taa mun b'a to n'u taara se i n'a fɔ musolakaw fɛ yen nɔ i b'a sɔrɔ fɛn caman bɛ yen nɔ n'a sɔrɔ a ka gɛlɛn mais olu bɛ taa n'u ka dakɔnɔ kuma min ye olu bɛ taa n'u ka gindo fɛn min ye a bɛ nɔgɔya. Tiɲɛ de don maninkaw b'a fɔ ko foyi tɛ kɛ gansan ni sabu t'a la. Siga kɔni t'o la. Diɲɛlatigɛ ko o ko fɛnɛ n'i b'a kɛ i b'a sɔrɔ i bɛ fɛn dɔ bɛ yen o bɛ se ka kɛ Ala deliw ye. Tiɲɛ don. I y'a faamu. Bon i b'a sɔrɔ n'i bɛ ko o ko kɛ hali a dan ye n'i bɛ taa furu sira tɔgɔ ma i k'a ŋaniya siri ne bɛ ka taa ɲuman de la nin ye ka duwawu k'i yɛrɛ ye ka duwawu kɛ furu ɲɔgɔnmaw ye n bɛ taa nin min na ɲuman de don Ala ka barika don a ko la Ala ka ne yɛrɛ nimisi wasa Ala ka tɔgɔ diya Ala ko merci o bɛɛ ye i m'a faamu o bɛɛ ye sababu dɔ ye. O bɛɛ y'a Ala deli dɔ ye. Voilà mais dɔw fana bɛ yen ji kunnankolon tɛ kumun kɛ bɛɛ n'i ka ɲamakalaya sigi sababu don. O ye tiɲɛ ye. I y'a faamu. Tiɲɛ don. Mais tiɲɛ la a kuma ne b'a fɔ n ko tiɲɛ don. Ne b'a fɔ n ko tiɲɛ don. E b'a fɔ ko tiɲɛ don. Awɔ. Sira jumɛn fɛ. Parce que maa tɛ kɛ ŋara ye gansan an kɔni ye kalandenw ye. Tiɲɛ don. Anw bɛ karamɔgɔw nɔfɛ an ye kalandenw ye. Awɔ. Nka ŋarabaya kodɔn b'a la. Dɔnni yɛrɛ fɛnɛ b'a la. Ayiwa an y'a ye k'a fɔ kɔni ko an ka ŋaraw i n'a fɔ i yɛrɛ bɛ k'a fɔ cogoya min na an ka jeliw an y'a ye k'a fɔ u bolo bɛ kisɛ kan u bɛ fɛn caman yɛrɛ yɛrɛ de dɔn hali Ala dugulen tɔgɔ i b'a sɔrɔ a caman bɛ an ka jeliw de bolo. Tiɲɛ don o ye tiɲɛ o ye tiɲɛ yɛrɛ parce que n y'o de fɔ kuma daminɛ hali i ye ɲininkali min kɛ ko furu sira tɔgɔ ma ko bɛɛ kan ka kɛ wa n ko bɛɛ man ka kɛ n ko ɲamakalaw de ka baara don parce que Manden kow bɛɛ tilara de k'a fɔ baara 12 de dira ɲamakalaw ma. Baara 12. Baara 12. O ye jumɛn ni jumɛn ye. Hali ŋaraba dɔw b'a fɔ ko baara 2 dira funɛw ma ka 2 di garangew ma ka 2 di numuw ma ko ka 6 di jeliw ma ŋara dɔw b'o fɔ. Nka n'i ko ko ɲamakala sisan a bɛ fɔ an bɛɛ ɲamakala ye si 4 ye Manden numu jeli funɛ garange. Kosɛbɛ. Bon baara 12 karifar'u la kurukanfuga. Bon baara 12 in na sisan cɛ bɛ ni kan bɛ b'o la. Kosɛbɛ. Ani sadi ka hɔrɔn kan k'a la sitanɛ parce que hɔrɔn yɛrɛ kuma ye ɲamakalaw de ta ye. Siga t'o la. Ni mɔgɔ wɛrɛ farala ɲamakalaw ka kuma la dɔrɔn maninkaw ŋaraw bɛ kuma fɔ la olu cɛ ka jugu kosɛbɛ. A kɔni cɛ ka jugu. Ya olu bɛ kuma mɛ n tɛna don o yɔrɔ la mais quand même kɔni
ngaraya teta subagaya ko. Ne dɔnniya ni ko subagaya caman b'a kɛ mɔgɔ dun subagaya ye subagaya ye dɔnnibagaya de. O ye tiɲɛ ye. ngaraya tɛ to kɔ nka tiɲɛ la anw kɔni ye kalandenw ye n'anw bɛ min kɛ an kɔni bɛ dugawu k'an yɛrɛ ye nka an nata bɛ ngarabaw kɔ. siga tɛ nin yɔrɔnin kuma na parce que maa i bɛ fɛn o fɛn fɔ i b'a contrôler ka ɲɛ i bɛ dan sira la a bɛɛ tɛ fɔ ne ko tonton Modibo e kelen ka furu taama siraw kɛ o ne ko i sera du dɔw kɔnɔ k'a ye k'a fɔ n'i taara kuma k'i bɛ taa kuma denfaw fɛ u b'a fɔ ko k'i jɔ fɔlɔ k'an bɛ denbaw wele ka na ko n'olu ye min fɔ ne ko e y'a dɔw f'i k'a ye. awɔ olu bɛ kɛ nka u bɛna yɔrɔ min fɛ ne bɛ a yɔrɔ faamu kosɛbɛ. munna i bɛ taa sɔrɔ kabila dɔw bɛ yen sisan olu fɛ yen i b'a sɔrɔ olu ka furu bɛɛ dan tigɛlen don olu fɛ yen olu b'a fɔ misali la sisan ni mɔgɔ bɔra an den nɔfɛ an ka minɛnkolon sɔngɔ u bɛ se k'a fɔ o ye 50,000 ye misali don kosɛbɛ. woro paɲɛ ani kɔkɔ olu b'o fɔ o ye kabila dɔw ye olu b'o kan mais sisan u b'a fɔ minɛnw gɛlɛyara worow gɛlɛyara parce que komi denba de bɛ muso kɔɲɔbɔ a bɛ fɔ min an b'a fɔ ko furu nafolo wari bugunen min bɛ fɔ o ye forobafili ye minɛnkolon sɔngɔ de don parce que o wari bɛ ta k'a di denbaw de ma denbaw bɛ minɛn de san ka den kɔɲɔbɔ kosɛbɛ. bon denba dɔw de fana b'a fɔ sisan bon minɛnw gɛlɛyara bon kabila dɔw la sisan n'i taara ni a sera minɛnkolon sɔngɔ wɔrɔ ma denfaw b'a fɔ bon an bɛ ci lase denbaw ma o b'u ka minɛnkolon sɔngɔ yɔrɔ fɔ prix fɔ mais o tɛ k'a fɔ ko furu sɛmɛla musow la ye dɛ o fana ye u ka wɔrɔ le parce que denbaw de bɛ den kɔɲɔbɔ bon ni olu bɛ den kɔɲɔbɔ denfaw t'a kɔɲɔbɔ bon jalatigi ye min ye denba jalatigi ye min ye i b'a sɔrɔ wari mana di cogo o cogo olu fana bɛ dɔ de fara a kan bon dɔw ka faamu na a ka kan olu ka ɲininka o hakilina la. mais ne ma yɔrɔnin min faamuya sisan ne bolo n ko denfaw de bɛ nin bɛɛ de fɔ c'est à dire que k'a d'a kan yɔrɔ furu bɛ cɛ de bolo furu tɛ muso bolo ni yɔrɔnin côté la i n'a fɔ sisan furu nafolo yɛrɛ furu nafolo bɛ taa joli ɲɔgɔnna na voilà caya fara a fitinin kan n fɔlɔla min na minnu laban sisan ka sɔrɔ k'i ka o ɲininkali jaabi kosɛbɛ. n'a fɔra ko denbaw bɛ minɛnkolon sɔngɔ da fɔ u t'o ɲɛfɔ furuboloma ye dɛ o bɛ ɲɛfɔ denfa de b'a fɔ denba wele bɔ mɔgɔ bɔra aw denmuso nɔfɛ an ye denmuso di bon sisan a ka minɛnkolon sɔngɔ a ye ɲɔgɔn faamu aw bɛnna joli kan n'u nana fɔ denfaw ye sisan ko bon an bɛnna 50,000 kan walima an bɛnna 60,000 kan denfa fɛnɛ bɛ ni furusira tɔgɔmala nana denfa de b'o kuma lase furusira tɔgɔmala ma mais c'est pas parce que e ni denbaw de bɛ kuma dɛ aw tɛ kuma dɛ. n y'a faamuya n y'a yɔrɔ faamu. Voilà, o ye o wɔrɔ ye. N'i y'a ye ɲɛ ni ɲininkali k'i la ni cɛkɔrɔba dɔ de kumana a ye furu taama de kɛ a ko ne ma ko n den n y'a ɲininka fɛn caman na n ko ne ma yɔrɔ dɔ faamuya sisan furuko la an y'a ye k'a fɔ an falakaw ka hakɛ to kosɛbɛ an y'a ye k'a fɔ an falakaw dɔw bɛ k'u bolo jigin kosɛbɛ u bɛ ka fɛn bɛɛ to musow ma ni an ka funɛw nana k'a fɔ ko maa bɔra aw denw kɔ u b'a fɔ e jɔ fɔlɔ an bɛ muso wele ka na donc a kɛra sababu ye ka na ni kɔlɔlɔ caman ye ka bi ko don n bɛ fɛ i ko o yɔrɔ de latɛmɛ n ye. awɔ sisan n filɛ ka kuma o de kan mais en réalité kabila caman n'a tɛ kɛ. voilà misali la n y'a f'i ye sisan misali la anw ka kabila kɔnɔ an ka kabila kuntigi bɛ an kɔrɔkɛ kɔrɔba kosɛbɛ n'i bɔra den nɔfɛ sisan an ka du musoman bɛɛ ka minɛnkolon sɔngɔ dan tigɛlen don donc ni sira labilari ye n'a fɔra a ye n'a ka furufɛn da ka fɔ ye n'i nana dɔrɔn ale tɛ
denbaw ɲininka bilen a ka minɛnkolon sɔngɔ ye joli dɛ ale de fait que o da bɛ yen ka ban a b'a fɔ i ye ni nafolo nana san a bɛ denbaw wele k'a di a ma i y'a faamu mais tiɲɛ la n y'o de fɔ n ko wagati yɛlɛmara sinon o de bɛ yen kɔrɔlen mais n y'o fɔ n ko wagati ni fɛnɛ u fɛnɛ bɛ hali denfa dɔw bɛ yen u bɛ nin yɔrɔ de fɛnɛ fɔ ko denbaw b'a fɔ ko bɔn fɔlɔ ko minɛnw kun da ka nɔgɔn bɔn sisan fo cɛlakaw fɛnɛ u ka bɔtaw ka dɔ fara a kan ayiwa i y'a faamu bɔn fɛn dɔ don mɔgɔya tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la ne tɛ a kɛ accuseliba ye parce que u b'a kɛ ka da kun min kan o dɔw bɛ ɲɛfɔ anw ye tiɲɛ don bɔn ni ko kun fɔr'i ye n'i yɛrɛ y'a lajɛ bolominɛ wɔɔrɔ b'a kuma la donc i tɛ se k'a kɛ baasiba ye mais tonton Modibo i n'a fɔ a kunni min bɛ fɔ parce que i b'a dɔn maa caman sigilen don nin wagati in na u bɛ ka an lamɛn mais olu tɛ ka faamuyali sɔrɔ a la sisan e bɛ se ka kun kelen bɛ kun fila fɔ an ɲɛna an bɛ se ka min faamuya ni musow bɛ a fɔ ko minɛnkolon sɔngɔ sisan nin nɔ dɔ farala minɛnw kan donc cɛlakaw ka dɔ fara wari kan a kunni ye yɔrɔnin min e bɛ se k'i da don o la ka a fɔ an ɲɛna bon a kun u bɛ a kun kɛ ko gɛlɛya de ye donc u bɛ k'a bɛɛ da gɛlɛya de kun a bɛ ka da o de kun mais en réalité o kɔni t'a kɛcogo ɲuman ye n'a fɔra i ye denfa ye i b'i ka responsabilité de ta o ye tiɲɛ ye se ka i y'a faamu ni i ni denbaw kɔni bɛn'a la normalement hali e man k'a fɔ furuɲɔgɔnw ye ko denbaw y'a fɔ tan awɔ a fɔ an ka kabila ka ko de ye nin ye donc nin de don mais ni furu la delili b'a la nafolo tɛ se ka mɔgɔ sɔrɔ quoi mɔgɔ yɛrɛ valeur ka bon nafolo ma laadala kelenw de don bon a karisa an ko 50,000 bon alhamdulilayi 30,000 se b'an ye fɔlɔ a y'o minɛ nka an b'aw deli ni aw sɔnna k'a to nin na kosɛbɛ dɔw fɛnɛ bɛ yen u b'a fɔ bɔn an sɔnna aw ka delili ma nka i komi aw nana ni 30,000 ye a y'a dafa 40,000 na kosɛbɛ o bɛɛ ye kuma de ye sigi ka fɔ de bɛ kɛ o bɛɛ ye kuma de ye d'accord nka adamaden yɛrɛ hali n'a fɔra ko 10,000,000 adamaden valeur ka bon o ma siga t'o la sanni feere tɛ laadala kelenw don cɛ nka i komi n y'a fɔ kuma kɔnɔ n ko minɛnkolon sɔngɔ de don furu nafolo tɛ sinon furu nafolo yɛrɛ ye misiri la 3,000 min bɛ sara voilà n tun y'o ɲininkali k'i la ni n'a fɔ furu nafolo yɛrɛ o a joli yɛrɛ ɲɔgɔn don parce que n b'a ye k'a fɔ dɔw b'a fɔ ko an ta ye 40,000 ye an ta ye 50,000 ye ou bien an ta ye fo 60,000 ye n y'a caman ye k'a fɔ dɔw yɛrɛ ko n ka recherche laban yɛrɛ la dɔw ko fo 80,000 awɔ olu ye minɛnkolon sɔngɔ de o de ye minɛnkolon sɔngɔ ye i n'a fɔ sisan minɛnkolon sɔngɔ i n'a fɔ furusiri minɛnw bɛ taa san min na o de ye minɛnkolon sɔngɔ ye voilà o de ye minɛnkolon sɔngɔ ye mais furu nafolo mairie mɔgɔw b'i ɲininka 3,000 de sɛbɛnnen bɛ yen d'accord 15,000 francs 15,000 wa o 15,000 o bɛ di muso de ma o ye muso ta muso yɛrɛ de halala ye o ye misiri fɛnɛ la u b'a ɲininkali kɛ ni denfaw ɲininka muso ka denfaw furu nafolo dira aw ma wa n'a ko a dira an ma nka bogotigi o ye 3,000 ye d'accord muso ta fitigi muso min delila ka furu kɛ ka tɛmɛ o de ye muso ta fitigi ye voilà o bɛ n'a fɔ muso min bɛ musoya kɔnɔ mais bogotigi ye i bɛ ka bɔ bogotigiya kɔnɔ ka don furu kɔnɔna na d'accord faamuyali sɔrɔla o yɔrɔ la kosɛbɛ c'est à dire que i b'a dɔn ni maaw sigilen don u bɛ ka lamɛnni kɛ i b'a dɔn sisan nɔ furu ko a kumaw cayara tiɲɛ don i y'a ye k'a fɔ hali n'i y'a ye furusa caman bɛ a bɛ ka kɛ o bɛɛ ye de k'a fɔ maaw tɛ ka ɲɔgɔn lamɛn tuguni sigi ka fɔ tɛ ka kɛ furu la tuguni furu dɔw bɛ ka furu yɛrɛ kɛ mun ye an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ bɔlɔ nin kɔnɔ dɔrɔn ka ɲɔgɔn ta et puis fana u t'a dilan u ni ɲɔgɔn cɛ u dilanna in na ten cogoya la donc furu dun ye fɛn ye fɛn min n'a barikalen de don fɛn min n'a bɔra ala fana yɔrɔ la sisan tonton Modibo an bɛna se yɔrɔ min ma o ye de k'a fɔ ne ko cɛ yɛrɛ mana na furu
cɛ mana nana furu u bɛ cɛ terikɛ dɔ nati ka gɛrɛ a la ka cɛ minɛ k'a sigi n t'a dɔn u b'a sigi dɛbɛ ne kan u bɛ kurun u b'a minɛ u b'a sigi u b'a sen ko k'a kunkolo n'a fɛn ne ko o ye jumɛn de voilà merci o min filɛ o ye o ye koba de ye kuma fɔ cogo ɲuman na a bɛ i n'a fɔ i bɛ ka bɔ étape dɔ la ka don étape dɔ la kosɛbɛ i m'a ye an balima dɔw fɛ yen i b'a sɔrɔ kɔɲɔkɛw u bɛ fini jɛman d'u ma tiɲɛ don fini jɛman in tɛ dɔwɛrɛ ye i ka tile i ye responsable le bamuru bɛ d'i ma ka fugulan don i kun na bon hali fugula in bɛ kuma de bamuru in bɛ kuma de ayiwa tonton Modibo bi kɔni an b'i bolo fini jɛman min i filɛ nin ye k'a fɔ i bɛ se ka fini jɛman in i bɛ a définir an ye dɔɔni awɔ fini jɛman in o ye tilennenya de k'i tilen i tɛ se ka jɛngɛ min na wala i man ka jɛngɛ o bɛnnen t'i la parce que a kɔrɔ de i donna cɛya kɔnɔ n'i ko ko cɛya a bɛ kodɔn ko fɔ a bɛ kokɔrɔdɔn ko fɔ k'i ka kɛta dɔn k'i ka fɔta dɔn ka se i yɛrɛ la nin bɛɛ de ye cɛya ye kosɛbɛ ni nin dafara caman b'a fɔ bolo ko fanga bɛ n na dɔrɔn walima wari bɛ n kun o de ye cɛya ye o tɛ misali la sisan ni muso dir'i ma fini jɛmanw bɛ don i la ka jalamugu meleke i kun ka fugulan don i kun na ka bamuru d'i ma ayiwa bon bamuru in kɔrɔ de kɔni e ka i ka kabila bɛɛ lakanda i muso i den mɔgɔ mɔgɔ b'i ka mara kɔnɔ kosɛbɛ e de ka kan k'o lakanda ayiwa o lakanali ye mun ye awɔ u kana bana ko kunu sɔrɔ en tant que e bɛ yen kɔngɔ kunu sɔrɔ bon fugula in fɛnɛ k'a yira doni de b'i kun i kun wa i ma dɛsɛ i ka fugulan kɔrɔ cogo min i kana dɛsɛ i ka doni kɔrɔ ten siga kɔni to kuma ye ne dɔ yɔrɔ kɔni i y'a faamu ayiwa bon a kɔrɔ de ye cɛya fɛn bɛɛ dafari la o ye o de ye bon mɔgɔ minnu fɛnɛ bɛ sigi kɔrɔ olu fɛnɛ bɛna mɔgɔkɔrɔba la mɔgɔ minnu bɛ sigi kɔrɔ olu bɛna k'a f'i ye i bɔkolo f'i ye e bɔra fa karisa de la o den ye fa karisa ye o den ye fa karisa ye o den ye e ka hakilina jigin wala o ma nin kɛ o ma nin kɛ o y'a kɛ tan de o y'a kɛ tan de wa e fɛnɛ fɛ donc fugulan ye doni ne k'a ta k'a di i ma fɛn o fɛn mana kɛ i ka famille kɔnɔna na i kan k'a kun a kan ka bɛn i ma mais babini in don o ye jumɛn ye babini kura min bɛ don sen na o ye mun ye bon babini kɔrɔ de ye yɔrɔ ni samara t'i sen na kosɛbɛ ŋɔni ni fɛnw b'i sɔgɔ bon kɔrɔ de ye babini yɛrɛ e yɛrɛ fɛnɛ hali sadi degun na i muso i denw i ka kabilaw kosɛbɛ tɔɔrɔ kow la foyi kan'o sɔrɔ ah d'accord i y'a faamu babini jɛman in fɛnɛ a bɛɛ bɛ kuma de awɔ i y'a ye a bɛɛ bɛ kuma de parce que ne ni nin kabila mɔgɔ bɛɛ kumara parce que ni ala barika la ne taara furu sira tɔgɔma la kabila fɛn fɛn na parce que n jatigiw don kosɛbɛ ɔ n bɛ se ka ɲamakalaya k'u la n'u bɛ baro kɛ u bɛ fɛn caman fɔ n ye i bɛ faamuya sɔrɔ a la cogoya min na kosɛbɛ siga tɛ o la i y'a ye i n'a fɔ an bɛ k'a fɔ cogoya min na ne ko ne cɛ yɛrɛ donna kɔɲɔso la sisan nɔ i b'a sɔrɔ k'a fɔ u bɛ maa bila kɛrɛfɛ n'o ye an balimakɛ ye n'o bɛ se ka kɛ an mɔkɛ ye n'o bɛ se ka kɛ an dɔgɔ ye u b'a bila kɛrɛfɛ hali n'a bɛ taa ɲɛgɛn na o de tigi bɛ wuli o bɛ kuma a fɛ ou bien hali n'a bɛ kuma o de bɛ kuma fɛ ou bien hali a don heure fana a kan ka don waati min na kɔɲɔso kɔnɔna na ka se ka taa baro n'a a muso ye o fana bɛ yen nɔ ne ko o ye jumɛn de ye o y'i ka conseil de ye wa ou bien jagoya de don o kan ka kɛ wa bon a ka kan ka kɛ olu de kan ka kɛ parce que olu bɛɛ bɛ i hakili don de ah d'accord ni bi tɛ i b'a dɔn fɔlɔ fɔlɔ i bɛ taa sɔrɔ hali nɛgɛkɔrɔsigi ta kabila caman na n'aw kun sigira nɛgɛkɔrɔ n'aw bɔr'o la dɔrɔn muso de bɛ d'aw ma parce que a kɔrɔ de ye aw donna cɛya la
kosɛbɛ bon cɛya fɛnɛ y'o de fɔ n ko cɛya tɛ taa suya kɔ mɔgɔ minnu bɛ bila i kɔrɔ u b'i bilasira adamadenya kow la wa u bɛ tila k'i bilasira i kan k'i ka denbaya mara ni gindo minnu ye cɛya tɛ taa ni gindo minnu ye kɔ olu fɛnɛ b'o de f'i ye hali kan min bɛ yen n'i bɛ dumuni kɛ walima hali kan min bɛ yen n'i bɛ taa wari ɲini walima hali kan min bɛ yen n'i bɛ da i muso fɛ pour que ni ala bɛ latigɛ bɔ aw cɛ a ka kɛ den barikama ye olu b'o kanw bɛɛ f'i ye. D'accord, ja fɛn fitinin tɛ o la dɛ. Fɛn fitinin tɛ. D'accord, faamuya sɔrɔla nin kɔnɔna in na tonton Modibo i ni ce i ka wele la barisa woro i bɛ maa dɔ wele a tigi tɛ n'i ka wele jaabi an sera ka ɲininkali fɛn fɛn tɛngu i la bi mɔgɔw nimisi wasara parce que faamuyali caman sɔrɔla an ka bi furu kuma na kosɛbɛ démarche yɛrɛ bɛ kɛ cogoya min na furu yɛrɛ kan ka daminɛ cogoya min na bi anw denmisɛnninnakaw an ye faamuyali sɔrɔ i n'a fɔ an ka sijɛ maakɔrɔ dɔw bɛ yen nɔ n'olu fana ta a dɔn ko furu taama yɛrɛ ye fɛn min ye olu fana ye faamuyali caman sɔrɔ a kɔnɔna na e ka kuma laban ye jumɛn de ye i bɛ se ka conseil di maaw ma cogoya min na furu taama sira fɛ. Awɔ n bɛ conseil min di marakamuso a diyara n ye kosɛbɛ n bɛ conseil min di k'a yira ko diɲɛ fɛn o fɛn kalanfɛn de don siga t'o la. ɲamakalaya ne tɛ karamɔgɔ ye n ye kalanden de ye n karamɔgɔ ka ca nka n karamɔgɔ n ye woro 10 tigɛ ka di karamɔgɔ min ma o ye Funɛmoro Kamara ye Duguninkɔrɔ Funɛmoro Kamara se ka a bɛ fɔ a ma ko se ka Moribo ani Badulayi ka Moribo n b'a fɔ o ye n karamɔgɔ ye ka se Fédéré den ma n'o ye Musa Kuyate ye bon i ye min fɔ sisan n bɛ ladilikan min fɔ diɲɛ fɛn o fɛn kalanfɛn de don siga t'o la. an balimamuso sigilen filɛ sisan marakamuso an ka technicien fɛnɛ bɛ yan u bɛ mansin minnu kunna u b'a dɔn Keba Jalo a bɛ mansin min kunna a b'a dɔn parce que a y'a kalan de siga t'a la a y'a kalan k'a k'a sɛbɛ ye ala ye a k'a dɔnbaga ye ka tila ka barika don a la bolo kosɛbɛ siga t'o la. marakamuso fɛnɛ filɛ nin ye a bɛ kuma de kunna wa a bɛ min fɔ a b'a dɔn parce que a y'a kalan de wa ko bɛɛ ka kan ka kalan de wa n'i b'a kalan fɛnɛ i b'a kalan ni ye o ye tiɲɛ ye hali mɔgɔ o mɔgɔ hali n'i bɛ fɛn kɛ hali ni siya tɛ i b'a ɲini k'a dɔn fɔlɔ mais n'i y'i bila la n'i ma k'a ko tiɲɛbaga i tɛ k'a ɲɛbaga ye siga t'o kuma in na ne kɔni b'o ladilikan de fɔ wa furu fɛnɛ furu yɛrɛ ala ye barika don furu la nka hali denbaw bɛ kɔɲɔmuso sen ko ni jisuma ni jikalama min a bɛɛ bɛ kuma kɔrɔ ye furu la n'i ye jisuma sɔrɔ a la ni i ɲɛ sumara o de kan ka bari la mais furu ye tɔɔrɔ de nin bɛɛ kɔrɔ de y'o ye donc sisan mɔgɔkɔrɔbaw bɛ min fɔ an ka tabiya n'i taara tubabuw fɛ yen olu ka tabiya de b'u bolo ba la siya o siya n'i ka tabiya don ba la i bolo wala i tɛ nimisa siga kɔni t'o kumɛ na an ka mɔgɔkɔrɔbaw n'i y'a ye an b'u tanu parce que u mɔkɛw u faw n'u baw ye minnu f'u ye u y'olu kumakanw de lamɛn nka u ye furu ta n'u bolo fila de kosɛbɛ donc o la hali n'i ma furu tɔnɔ dun i bɛ woloden tɔnɔ dun siga t'o la u b'aw fɔ n'i ye furu kɛ tɔɔrɔ la ala bɛ den minnu d'i ma walima i kɔrɔlen ala b'i ɲɛsuma kosɛbɛ n b'o o ladilikan de fɔ an fɛn o fɛn an ye histoire dugu de n'i ko k'i b'an ka histoire ta i bɛ empire caman fɔ siga t'o la i bɛ empire Ghana fɔ i bɛ Wagadugu fɔ kosɛbɛ i bɛ Karata fɔ i bɛ Manden fɔ kosɛbɛ nin bɛɛ Manden charte de Kurukanfuga de tun bɛ yen charte de Kurukanfuga sariya 44 de don kosɛbɛ n'i y'a ye hali sini an b'a fɔ Manden parce que o sariya de donna ba la wa hali sisan silamɛya yɛrɛ an ka tabiya la silamɛya ye min bali a man ca ayiwa an ka tabiya ni silamɛya bɛ taa ni ɲɔgɔn ye kosɛbɛ ni minnu bɛ fɔ n'an ye ninnu fɛn fɛn ta ba la walayi bilayi an tɛ nimisa wa furu in laɲini minnu b'an bolo an b'a sɔrɔ ne kɔni b'o dakuruɲɛ damadɔ de fɔ ka tila ka an jatigiw fo
siga t'o la Mayini Dugure filɛ o ye sifin de ye n bɛ dugawu kɛ Ala k'i kɛ sijɛ ye amina yarabi Ala k'i kɛ i yɛrɛbakun sago ye amina an bɛ studio barikama min kɔnɔ nin ye kosɛbɛ n'o ye studio Jani kosɛbɛ FM ye kosɛbɛ an ka directeur ba bɛ yan n'o ye Kasim Traoré fɔlɔ tɛ bana dogolen ye Kasim a donna ko la Ala y'a ɲɛ a bolo parce que a fana bɛ kow kɛ n'a ni de a b'a kɛ ni tiɲɛ ye a b'a kɛ n'a sɛbɛ ye wa a bɛ ko la Ala b'o la dugu in kɔnɔ yan n'a fɔra ko Kasim Traoré ye nin fɔ ka ban mɔgɔw b'a fɔ ko an ka lemurukumuni tigɛ o kan o y'o bannen o ye tiɲɛ ye mais siga t'o o bɔra a yɛrɛ de la k'a Traoré kosɛbɛ n b'a fɔ k'a ka baarakɛla bɛɛ fo Wagadugu marakamuso yɛrɛ bɛ yan n'o ye Danbe marakamuso ye n y'a sɔrɔ n jatigikɛ sababu la n'o ye CNJ président ye n jatigikɛ min n'a ma ji min kan to a ma dumuni kɛ kan to sanga ni jatigikɛ min ni b'a hakili la a ka foli bɛ kɛnɛ kan yan Ibrahima Sakɔ don biba don Wakandɛ don ne tɔgɔ filɛ Moro Kamara ka jatigi cɛman n'a musoman bɛɛ fo k'a ɲini bɛɛ ka dugawu kɛ an ka studio in ye ka dugawu kɛ an ka directeur ye ka dugawu kɛ an ka baarakɛla bɛɛ ye ne nin dakuruɲɛ damadɔ fɔ ni nisɔndiyalen ye k'a fɔ ko Ala k'an bɛɛ